ka dabari do Allah taala ka labɛn do ka o tunu o kɛra dabaw ka t'u jɔ kɔlɔn yɔrɔ la o kɛra Ashtar nkisi sa Ashtar dimi bɛ ɲini k'an fa dɛ Ashtar Qitmir boli batola do a bɛ ka dɛmɛ ɲini boli fɛ n'o ye Ashtar ye nkisi dimi bɛ ɲini k'an fa Ashtar nga boli nga ala nkisi dimi bɛ ɲini k'an fa Ashtar bele nkisi Ashtar nkisi Ashtar خلصيني من هذا الوجع nkisi ka bɔ nin dimi na Ashtar nga ala dimi n bɔ a bolo nkisi Ashtar bele nkisi Ashtar bele dimi bɛ ɲini k'an fa koyi Ashtar nkisi Ashtar an ka ala muso Ashtar nkisi an ka ala muso Ashtar Ashtar bele nkisi sa an ka ala muso ale ka boli ye boli musoman de ye ala muso de b'ale bolo subhanallah Qitmir filanga foya ba do a bɛ boli de bato Falih ni ye Falih ye Yusuf bɛ ka ala wele Yusuf a bɛ ka Allahu taala gindo ɲɔgɔnya Falih a bɛ ka jateminɛ kɛ Yusuf a bɛ ka ɲɛkɔrɔta ka sanfɛla lajɛ Falih o bɛ ka jateminɛ Falih Qitmir a bolo bɛ ka dimi a bɛ ka boli in wele ko boli k'ale kisi ale ka boli muso Falih a bɛ ka ɲagamɛ ye nin ye Falih ka sogo de ye nin ye Yusuf bɛ ɲagamɛ kan kaba nɔgɔ bɛ ka suma jigi a kan Yusuf mana tɛmɛ yɔrɔ min na o yɔrɔ bɛ kɛ yɔrɔ nugu ye yiri bɛ falen ye bin bɛ falen Allahu akbar nin ye sogo de ye Yusuf bɛ ɲagamɛ kan kaba nɔgɔ bɛ sanfɛ ka suma jigi a kan n'a tɛmɛna yɔrɔ yɔrɔ la dɔrɔn bin bɛ falen a ɲɛ bɛ kɔfɛla la a bɛ ka falen yiriw bɛ ka falen ka to Ashtar bele dimi bɛ ɲini k'an fa ala ne bɛna sa dimi n bolo dɛ Ashtar ne bolo nkisi an ka ala muso Ashtar bele ala muso nkisi ayiwa Yusuf nana Yusuf ye ala wele a bɛ k'a bolo tereke Yusuf ayiwa dimi tigɛra mun de kɛ sisan mun kɛ bolo kɛnɛyara bolo fila bɛ bɔ kɛnɛya de mun kɛ dana ma foyi kɛ ne ye min kɛ bɛɛ bɛ ni ɲɔgɔnna kɛ o nin yɔrɔ in dimi n'i y'a tereke o ka fisa ma o Maliki y'a jija k'a yɔrɔ in tereke a ma foyi ɲɛ o ale y'a tereke ye mun de kɛ Yusufu mun kɛ dimi bɔra a bolo la a bolo kɛnɛyara Allahu akbar i ko bɛ ka sankolo lajɛ koyi yala e bɛ lolo de bato wa hakili bɛ se k'a faamu lolo min n'a bɛ dogo tilefɛla fɛ o bɛ se ka kɛ ala ye cogo di o tumana e tɛ tile ani kalo fana bato sabula tile ale bɛ dogo su fɛ kalo ale fana bɛ dogo tilefɛla fɛ ne ka ala de ye nin bɛɛ da fɔlɔ galigali ala do kelen pe do masa kelen pe do jigisɛmɛ masa do e ye denmisɛnnin fitinin a bɛ n'a fɔ i bɛ ka ala min bato o ka fisa ni anw ka ala ye dɛ يبدو أنه إله برافو إيكا على أبي كانوا ده أتي جيجي وارولين سكي أبدا نيا ويله إيكا على كاين ده هي نمسكا كي على يوا تبي بنكا نبيكا ويله مفوينة أيا فيلك أبوابلو أي بولي فيلك أبوابلو أنا أشكرك إيه يوسف النبي بركة دا إيه يوسف بيري فوكي بركة دا يوسف أيا بولي فيلك أبوابلو كادت روحي تزهق من إيه نيكو ميا سمكة بونا نيكو ميا سمكة بونا
أكرر إليك Yusufu ya fa ne ma de Yusufu ne bugoli mi ke Yusufu ya fa ma ne bugoli mi ke Yusufu ya fa ma لك يا يوسف. Yusufu ya fa ma كانت صفعة ai ka bugoli na fa ba de soro lala مدخلا ni bugoli kɛra sababu ye i ka se ka Allahu Taala kelen dɔn ne ka sira foyi t'a to la النواحي وأعرف ni jamana in fan ne bɛ bɔ yan de ne b'a siraw bɛɛ dɔn طالما كنت من أدلاء القوات wa ne de bɛ fara mɔgɔw ka sira yira mɔgɔw la kuma caman ne ye sira yira de لكن هذه المرة nka sen in na e de bɛ ka sira yira na ko ye وحده الهادي Allahu Taala kelen pe de ye kana ba ye ale de ye sira yirala ye a bɛ mɔgɔ kana mɔgɔ mana diya a ka jɔnw na mɔgɔ min fana ka d'a ye a b'o to a ka filibanciya la ko ye masa in ni ye fali Qitmir a bolo kɛnɛyara isa dugu jɛra u bɛna u labɛn ka taa fali a sogora Yusufu la Yusufu bɛ ɲaamɛ sanfɛ kaba nɔgɔ bɛ ka suma jigin a kan n'a tɛmɛna yɔrɔ min na o yɔrɔ bɛ nugu hafalen لا أعرف يكون هذا الولد. ne ko t'a dɔn nin denmisɛnnin عينته البارحة كيف ne y'a ye sɔrɔ a y'a dagakuruɲɛ damadɔ fɔ ka Qitmir bolo furakɛ العلاقة التي بينه a n'a ka ala in ka di dɛ لعله من i الأولياء. b'a sɔrɔ waliju dɔ do koyi ليس بالضرورة ayi jagoya tɛ a kɛ waliju ye mun kɔsɔn a ka se ka Qitmir bolo kɛnɛya لقد قلت البارحة sabula ne y'a fɔ kunun o sɔrɔ سيشفى شرطا awa a bɛ kɛnɛya n'a yafara ma kɔni تقول عن الرؤيا ne ye sogo min y'a la don ne y'a ye ka sogo la a mana sen da yɔrɔ kan n'a tɛmɛ yɔrɔ kan o yɔrɔ bɛ sin ka falen ka nugu a kɛ yɔrɔ nɛmalen ye sogo tɛ se ka kɛ dalilu ye koyi sabula Alahu Taala kelen pe e t'o dɔn koyi إنه سرعان ما يشفى ala a ka teli a bɛ tɔɲɔlikɛlaw sara nka maa min tɔɲɔna n'a tigi yafara i ma فسيصفح الله Alahu Taala fana bɛ yafa i ma koyi ni maa tɔɲɔlen yafara ne ye min dɔn o kɔni o de ye nin ye Malik ibn Za'ar Falih a bɛ ka jateminɛ kɛ Yusufu ka ko la Falih a bɛ ka kabakoya Yusufu la لطالما كانت هذه البقعة خطيرة ni yɔrɔ kun ye yɔrɔ kɛnɛ nɛmalenba de ye koyi المطر nka an famana sanji ma زرعها بالهلاك ayiwa a forow bɛ ɲini ka halaki dɛ sanjiko fɛ إذا لم تمطر السماء ni san ma na فسيهلكنا القحط واليابس. sanjiko gɛlɛya b'an sɔrɔ dɛ ayiwa a y'o fɔ mun kosɔn Yusuf y'a kunkɔrɔ a bɛ ka Alahu Taala wele gindo la Yusuf bɛ ka Ala wele gindo la Ala رحمن رحيم diɲɛ hinɛ labɔlen tigi do lahara hinɛ tigi de do Malike أحد المسافرين حلم dugutala dɔ bɛ yen o ka lahalaya ma ɲi dɛ bana y'a minɛ an ka dugutala dɔ man kɛnɛ de n'a lajɛ ayiwa Yusuf ni maa ka gɛlɛya fɔra dɔrɔn a b'a mago jɔ a la nin ka bana juguyara a man kɛnɛ a bɛ waati bɔ nka bana juguyara bi de إنه ليس على بالي a tɛ cogoya ɲuman ka fiyewu a bɛ n'a fɔ a bɛ a ka ɲɛnamaya laban de la dɛ a bɛ k'a ninakili laban de ye k'a fɔ a bɛ to ɲɛnamaya la o nana taa yɔrɔ nka an tɛna se k'a to yiri cogoya la a ka sa dɛ هيئوا له سريرا a ye dilan dɔ labɛn a ye aw ka siri wotoro dɔ la i k'o siri daba dɔ la o ka taama ka surunya ayiwa sɛrɛ la ko i bɛ kɛnɛya saya ni balo o bɛ Alahu Taala kelen pe de bolo ayiwa u ye wotoro ni fɛn k'a da o kan cɛkɔrɔba man kɛnɛ bana juguyara u y'a siri daba la u bɛ ka a sama u bɛ jigi bɔra a kan k'a fɔ a kɔni ayiwa a ka bɔ nin n'a ka gɛlɛn Falih u ka sanjiko gɛlɛya a y'a fɔ Yusufu y'a ɲɛ kɔrɔta ka masa in wele mun kosɔn Alahu Taala ka na ni sanji ye Yusuf ibn Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim Khalil Rahman ne bɛ halaki koyi ne bɛ sa de siga si t'o la n bɛna sa hala tɛmɛ سوف أظل ألازم ne bɛ to i kɛrɛfɛ سوف تتعافى i bɛ lafiya sa الموت والحياة في ɲɛnamaya ni saya o bɛ Alahu Taala kelen pe de bolo لا تفقد الأمل kana i jigi tigɛ Ala la ayiwa u y'a siri wotoro k'a siri fali la u bɛ k'a sama Yusuf b'a kɛrɛfɛ Yusuf kiraw do n'u ye adamaden degunnen ye ayiwa u b'a tigi dɛmɛ Malik ibn Za'ar sɛrɛ ɲɛmɔgɔ لما تلازم هذا mun de kosɔn i bɛ ka to banabaatɔ i kɛrɛfɛ نهيته لكنه ne y'a f'a ye n k'a bila nka a ma sɔn n k'a ka bɔ yen يسعني أن أتركه n tɛ se k'a to yen a kelen
اسمح لي أن ألاحظ ba ñini fe ka jena ye nga to akira fe aka bana yi لا يمكنك أن تفعل isiga fu aka bana yi hagele ko isiga fu aka banana يحب من يعين Allah ta'ala mo ba balma ke dema o ka di alai kana jorani ka mo mi balma dema o ka di alai o wa ko lo shire ko ka ko lo shi mo ko sa kana buli ko ka to aka bana ba to ki mo do ala mo mi be balma o dema o ka di Allah ta'ala Yusuf aywa to rabbana ba to ikere fe chorba ko ale binasa Yusuf bi ka digi abi ka duwa ukaye abi ala wele Allah ta'ala ka kenaya aywa to warba ngoni ko abi saya sirade ka Falih ani Malik ibn Za'ar Malik ibn Za'ar alayhi sayyidina Ismaila modinye sayyidina Yusuf alayhi Ishaq modinye Ismaila ani Ishaq alayhi sayyidina Ibrahim adinye balma mawdo nga Malik ibn Za'ar alayhi ta don nga Yusuf ko niya don aywa ne Falih abika getemne ke Yusuf ka kula Falih sera ubika ta Allahu akbar johor bagul Falih لقد تعب الرجل العجوز johor bay kene ya kuy أتاه iya kene لقد نجا من الموت akishira ka bo saya bulu kuy saya bora saya bulu ikrera yala oh على ما يرام be herela كان شفاؤه على يديك Yusuf akana ya de bulu wa jo لقد سبق لك أن شفيت يدك moy kitmir bulu kene ya awo ay de bulu kene ya إن الله هو الشفاء Allah ta'ala de be kene ya ke kuy غير الدفاع ne wa fu ke fo duwa سيدي مالك Malik ngutigi Malik مالك تعال لتعرف الموت na laje kuy cey kene ra kuy cey kene yara بنفسك na laje iyere ka na laje ni nyai na laje jogoro bakke ne yara awulla kuy بلغت بالإصرار على أن تبقى mu de ko sa yuko figa to akere fere مثلك من الأدلة ne fere sira da kina fa enyo na kuy sira la wala so hera bay mo gombe fe aka mo ka se here la ani lafiya la o nyesi yoro la ne fere sira de Malik ibn Za'ar nana jogoro bakke shira jogoro bakke ne yara Allahu akbar ما الذي جرى؟ mu de kara يوسف Yusufu ayafo ne ترجل عن السرير kunga wuli ka bodlanka لأمشي nga tagama ففعلت كما أمرت ay mi fo ne fana yo ke وها أنت تفعل on yere nyebe ne na be here la wa akbar bibi kana laje chawar ba kene ara yoron kele هل حقا nyer le kene ara wa بروحي ninni ani nga nyene ma ya o sawu Yusuf ye لازمني ولا Yusuf ale tora de kerefe kan furake كنت الآن suto no kunte sisa basoro ne farara ma halakilo ga sa basoro sara كان بمقدور أي إيه. كان يلازمك bebe se ka to kerefe ki furake koy ne ma foy ke koy هذا الرجل كان مشرفا nin ke akumina sare koy من شفائه nga أعلم أي Yusufu ebe alamin bato ne to ko ni don لكنني nga أعلم جيدا ne ba don أنه مقتدر ika alamin bese وأنه يسمع دعاء ika duwawo ika alamin ba mede لقد سمعتك وأنت ni تسأل kuri ko tulo bila ibika ika alamin bele ko aka ne kene ya ودعاؤك duwawo me ke yande كلني من o حال ire bol la hala ya dola kada la hala berla de ika alamin kai de Allahu akbar awulla ka bo wotro kan سوف ننطلق الآن. an be taga sisan Allahu akbar Allahu akbar Yusuf ale bora Ishaq la Malik ibn Za'ar ale bora Ismail la ulu be Sayyidina Ibrahim dewnde ye balma mawdo Yusuf ko ni ya don nga Malik ibn Za'ar ata don Malik ibn Za'ar ale Sayyidina Ibrahima modin Yusuf fana Ibrahima modin nga Sayyidina Ibrahima den ni Ishaq Yusuf bora wala
adem ye Ismail ye Malik ibn Za'ar bora wodela wa Ismail fana alakira bin aba wodela sallallahu alaihi wa alihi wasallam kabakulula ko sanana Allahu akbar ni sai Yusuf ban kela mimi o baraka de ni sai Yusuf ya ala wele kabna fara ko sanji ko gele be yina Yusuf ya ala wele Allah taala do jabi ay san fana jigi o yoro mo kan fali ay ne Yusuf nati mana yoro ka o yoro be ke yoro nema nenye nati mana yoro ka abe tuka nema yirube fale biumbe fale ina fa ayaye sogola to minna Sayyidina Yusuf ube siraka aba ube kata misra umase folo Yusuf ya yele nyame sanfe حدود بلاد مصر aywa misra danku de fle koy نصف يوم tlekelen tlanje tama de be ndoro amina se aywa danku ko lo shiri baw misra danku fle ni a frontière tama wala tlekelen tlanje na yoke ko lo shiri kala wa أرى أثرا لحراسة الحدود. aywa ne ma danku jetamina nga sira tofere sham jamana ni kana an jamana ne hijaz jamana ko tolembe udamana de tenkoy فلا حدود لها ولا danku tola wa karanga yelete no ba koloshi akore nga misra ko ka bonde لها حدود مرسومة sabula danku bala sharia ufana ba ko nana ni bela gele mo labato تسوس أمر العباد. ay ka do ka fo fanga fana be no be arabado ka ko nyina bo فراعنة مصر ikado misra firauna ulude du kulo la mabaw doy koy du kulo mabaw do de misra famo yo no e firauna ye إلهي ntiki ala ألجئ إليك وأستغفرك. men se mekana erima mbede de men nyini fe ka so sonne mina do tunga du kulo ka Yusuf bi kayre abi ka ala wele kay kalfa masama la halaya Yusuf bi ala kufo la halaya Yusuf bi ala kufo atoye tlekele tlanje obina se misra dankun koloshili baw frontière koloshili baw tlekele tlanje dro obina se misra ye jamana baye dankun de bala no e frontière koloshili baw de bala kele bolo de bubolo fanga de be no be ko nyina bo fanga ko ka bon oni jamana to ina fo akuti go mina shamu jamana ani kana ani jamana ani hijaz jamana oni ulute kilenye وبكترا فليح مالك تقوم مصر يا يوسف. ايوه مصر دوندا فلي يوسف مصر دوندا مصر دوندا فلي يا مصر دوندا قطمير فلي جورباي من كنيرا ndé misra dunda e souf leni e fokulu san fe koloshi baw be misra e jamana bade misra e jamana mi ala benendo ay ntigi ala nini fariso go mbo kalfayma ala jenyo tenna ni ete ni kabako du kolo nununa Yusuf abi khayre kalfa ala matukuni ni koloshi kelawye ubuna do misra dankun kono misra frontière ubuna do koloshi baw fleni misra e jamana baye uka ko nyina bolendo machite do fuka bwa kalama توقفوا. ayawjo من أنتم؟ aw ye jonye aw buka bomi ne Malik ibn Za'ar ne bora babila jamana ka Malik ibn Za'ar ka bo babila jamana ka babila jamana o ye Iraq jamana to koro babila تابعوا مسيركم. ayete manaw ka siray aya to fo ye seben laje ya soro to be kwa ka dum ukateme ayete manaw ka siray machite do misra kono fuka bwa kalama koloshi kelaw de be dankun koloshi baw misra ako nyana bolendo ani jamana to te kilenye Yusuf هل يعرفكم أولئك؟ ni koloshi kelaw no be aw donde wa بالطبع يعني awo ubandon فنحن نقصد مصر. ambina misra kana jago ken abi sancha mambo ubandon مصر بلاد عريقة misra dugu bado ko du ko bado kam ni folo folo بالشام وكنعان. ani shamu ni kan anani hijazi te kilenye de الثياب التي يلبسون obuka fini mudo ni fini kaba ko mai de هذه العصبة. ni fini flani ukana ni fini de abe sa dugu bado de yira هذه البلاد تعرف. ni dugu afonde bako sauka dugu يزعم المصريون misra ka ubaku na kuma fo ka fo sa dugu belebele do de be سلامة بلاد. ori buka dugu kishi ori buka dugu ka nyeta sabati ko o sa de boke
o sa tamasiyɛn o fini de b'u kunna koyi sa belebele a b'olu ɲɛna ko de b'u ka dugu ka ɲɛtaa sabati o de b'u kisi o tumana o disa de b'u kunna a bɛ sa de yira a bɛ n'a fɔ sa kunkolo. Misiw b'an bolo ani bagan misɛnmanw nka a tɛ ninnu ta bɔ ninnu ta ka ca de ninnu ye nafolotigiw ye koyi ni ayiwa i ɲɛ bɛ nin foro in na ani ni ba ninnu ani ni misiw i b'a sɔrɔ Misira batokɛlaw t'a dɔn wala Amuna dugu tigi mɔgɔ bɛɛ bɛ ka baara kɛ denya de la koyi nin na foyi t'u bolo koyi Misirakaw ka Ala misi b'o bolo saga b'o bolo u ka Ala kɔni fɛn bɛ d'u ka Ala ta ye koyi Ala taala ye fɛn bɛɛ lajɛlen da nka Ala m'a da yɛrɛ ye dɛ. Misiw ni fɛn ninnu ye jakuma batolaw de ye jakuma batolaw nin dugu mɔgɔw bɛ jakuma de bato nin jakuma ninnu bɛ mun de kɛ yan awa nin dugu u ka Ala de ye jakuma ye koyi nin ye u ka jakuma bato yɔrɔ de ye nin dugu mɔgɔw u bɛ dansago kɛ yɛrɛ de jakuma batoli la u bɛ jakuma bato kosɛbɛ jakuma de y'u ka Ala ye jakuma bato yɔrɔ mun de kosɔn i bɛ n lajɛ ta ne tɛ jakuma batolaw dɔ ye koyi Yusufu Alaw bɛɛ tɛ i n'a fɔ e ka Ala ɲɔgɔnna ye dɛ e ka Ala fiɲɛ t'a la lebu t'a la e ka Ala ni tɔw tɛ kelen ye koyi Yusufu ninnu ka Ala ye jakuma de ye an kuntigi muso an kuntigi ayiwa u ka jakuma de y'u ka Ala ye jakuma de bɛ dumuni kɛ u ka Alaw daba b'a bolo koyi ani yɛlɛnkafɛnw ani foro hali musow ni cɛ ayiwa furumuso ni den u bɛɛ de b'u ka Ala bolo koyi u ka Ala ko hali furumusow ni denw b'u ka Ala bolo Misirakaw wa ko ye kabako ye o tuma Ala taala kelebanciya nɔ tɛ yan wa Ala kelebanciya ye kojugu de ye olu fɛ yan koyi kana taa u ma ni Ala kelebanciya ye dɛ u ka Ala fana kan'o dɔgɔya dɛ mɔgɔ tɛ se ka o kunko ye o lamɛn ni kunko ye Yusufu o y'a hami dɔɔni mɔgɔ minnu tɛ Ala kelen dɔn Ala kelen pe tɔgɔ fɔli ye kojugu ye olu fɛ yen a y'o fɔ Yusufu ɲɛsisira Misirakaw wa ko ye kabako ye u tɛmɛna dugu min na olu bɛ jakuma de bato batokɛyɔrɔw jɔlen bɛ jakuma tɔgɔ la jakumaw bɛ yen u b'a la ka dumuniw d'u ma k'u balo jakumaw bɛ ka mankan ci ŋɛɛw o de y'olu ka Ala ye kabako nin kɔ in ka bɔ nin de ye Nili ye wa nin ye Nili bulama de ye nin y'a bolofara dɔ de ye nka ale ka bon ka tɛmɛ nin kan ka sanu ka tɛmɛ nin fana kan Nili yɛrɛ o ka bon ka tɛmɛ nin kan o ka sanu ka tɛmɛ nin kan a bɛ fɔ nin de ma ko Nili bulama an-Nilul Azraq halisa u bɛ sira fɛ Malik bun Zar n'a ye fɛn min ye a b'o yira Yusufu la Yusufu bɛ mun de kosɔn ko u ka ba in ka sanu u b'a fɔ ko min y'a ye Misira ko Nili de ye Misira di ni Nili tɛ Misira yɛrɛ tɛ kɛ yen u b'o de fɔ hali sisan maa si ma se ka se Nili ji bɔyɔrɔ maa si m'o dɔn u b'a fɔ dɔrɔn u ka Alaw dɔrɔn de b'a dɔn u b'o de fɔ ayiwa nin ba in a bɛ bɔ ayiwa bayan fanfɛla fɛ ka taa kayan fanfɛ de sisan an bɛ ka taama bayan fanfɛla fɛ de an bɛ k'an kun da Tibisi dugu kɔrɔ de kan Tibisi dugu kɔrɔ Tibisi u ka Ala Amunu ka dugu de ye Tibisi ye an bɛ ka taa yen de ye في الناحية الأخرى من النيل تقع
ayiwa nili fa dɔ fɛ o de ye tilebe dugu ye o de ye suw ka dugu ye u bɛ taa su dɔ ye dɛ ayiwa i ɲɛ bɛ piramide belebele ninnu na nin jɔra Faraonaw ka kaburuw de kan a fɔ ne bɛ yɔrɔ ko Memphis ni yɔrɔ in na Nilu bɛ fara fara ka taa bolo fara caman na ba fan dɔ fɛ o de ye olu ka su dɔn yɔrɔ ye Misirakaw y'a terikɛ na Yusufu feere ka taa Misira naforotigi dɔ ma Yusufu bɛna nɛɛma ni hakilisigi ni nɔgɔya ye an fana an bɛna tɔnɔ sɔrɔ tɔnɔ belebele hala an kana Yusufu feere hala an kana feere n'a ma feere o kɔfɛ an b'a kɛ di fale Yusufu feereli ko in ma ale k'u minɛ u bɛ ka taga u bɛ ka fɛnw ye Malik bun Zar a bɛ ka ɲɛfɔli kɛ Yusufu ye n'a ye fɛn min ye a b'o fɔ Yusufu ye ni y'o ka aharamatu ye olu ko ko piramide Faraonaw kaburu bɛ nin kɔnɔna na ni ba tigɛra ka taa fan dɔ fɛ o ye ayiwa a bɛ ka taa bayan fan fɛ de wa an kini fɛ halisa suw ka dugu o b'an kini yan fan fɛ de ba fan dɔ fɛ ayiwa ɲɛ bɛ nin kurun in na ni ne y'u ka sutala ye koyi u ka sutala de ye nin ye ni su ayiwa an bɛ fan min fɛ o tɛ Tibisi ayiwa dugu kɔrɔ in bɛ nin bolo de kan an bɛ yɔrɔ min na ayiwa o tuma Misirakaw ka Ala ka dugu ayiwa Misirakaw ka faama fana ye nin k'a ka faaba ye u b'a fɔ Tibisi ma ko dugu min don ko o ka Ala a mun na u ka dugu ayiwa Tibisi filɛ koyi an bɛ ka yɔrɔ jan fɛ an bɛna se Tibisi Yusufu Tibisi dugu filɛ nin ye ne ye Tibisi ye dugu min n'a donda ye donda 100 ye donda 100 ayi a tɛ tɛmɛ donda 10 kan anw ka jagokɛla minnu mana na n'u seginna olu de b'a fɔ ɲɔgɔn ye ko dugu donda 100 n'u taara u ka so u b'o de fɔ ko dugu donda 100 nka a tɛ tɛmɛ 10 yɛrɛ ɲɔgɔnna kan Tibisi u bɛna se Malik bun Zar a bɛ ka kibaruyaw yira ayiwa u bɛna don dugu kɔnɔ Sayyidina Yusuf alayhi wa ala nabiyina wa alihi salam Malik bun Zar o de bɛ ka taa n'a ye Malik bun Zar bun al-Qaib bun Ismail bun Ibrahim al-Khalil Khalil Rahman u sera u bɛ dugu donda la u bɛ donda la u bɛ donda la Yusuf a bɛ ka yɔrɔ filɛ a bɛ ɲagamɛ kan ayiwa ne de ye Malik bun Zar ye ne bɔra Babila jamana kan ayi don n'a y'a tɔgɔ fɔ dɔrɔn u b'a dɔn Malik bun Zar ka bɔ Babila jamana kan ale ye jagokɛla ye ayiwa u donna Yusufu donna Tibisi dugu kɔnɔ u donna Misira nin ye dugu jɔlen ye ni burusi kɔnɔnaw tɛ kelen ye ni bugusow tɛ kelen ye dagabana jɔliw de bɛ yan Misirakaw u taara ɲɛ kosɛbɛ jɔli la Misirakaw u ka dugu labɛnnen don ni dugu tɔw tɛ kelen ye ni waati in na ye kuntigimusow ye faamamusow mɔgɔw de b'u ta ka yaala n'u ye k'u da u kan na yiri de dilanlen bɛ u bɛ sigi a la o tuma na jɔnw b'a da u kan na ka yaala n'u ye dugu kɔnɔ dugu fan o fan Yusuf a donna Misira Yusuf a donna Misira
ne ye sɛ feerelaw ye u sera o jigiyɔrɔ la jɔn filɛ yan de ye jɔn feere yɔrɔ ye jɔn filɛ u sirilen filɛ ni ye ɲɔgɔn na u sera jɔn feere yɔrɔ la Yusuf a donna Misira kɔnɔ ayiwa su kora mɔgɔ tɔw u bɛ sunɔgɔ la Yusuf alayhi salam a b'a ɲɛna Falih bɛ sunɔgɔ la cɛkɔrɔba min kɛnɛyara ni ye Qitmir ye Malik bun Zar ani Falih filɛ bɛɛ bɛ sunɔgɔ la Yusuf ale b'a ɲɛna Falih jaabina la Yusuf sigilen bɛ awa jida la ما بك؟ mun b'i la لماذا لا تنام؟ mun na i tɛ sunɔgɔ أخشى أن تهرب. n bɛ siran ka n'a bolile أن تكون أنت e ye jɔn ye sa أي خلق الله Allahu taala ka dannifɛn siya jumɛn de ye sa Yusuf سبق أن رددت على هذا السؤال. ne ye nin ɲininkali in jaabi ka tɛmɛ o يوسف Yusuf الآلهة التي أؤمن ne بها dalen bɛ ala minnu na u dɛsɛlen don تساوي شيئا u أمامي. tɛ fosi ye e ka ala ɲɛfɛ حبذا لو حدثتني شيئا عن إلهي. i t'i ka ala fɔ n ye إنه حاضر موجود i ka ala الآن. a hadarilen don a bɛ waati في bɛɛ كل مكان. a bɛ yɔrɔ bɛɛ رأيت كيف أنك تخاطبه ne y'a ye i بسهولة bɛ kuma a fɛ nɔgɔya la وهو بدوره يسمع a نجوى b'i ka gindo mɛn ويستجيب a دعاء. b'i ka duwawu jaabi لا ريب عندي أنك siga si t'a la لست كباقي الخلق ممن أعرف. e ni dannifɛn tɔw tɛ kelen ye dɛ لك قوة كامنة فيك. fanga dɔ de dogolen bɛ e la koyi fanga dɔ dogolen b'i la dɛ كل ما لا يغضب إتيانه. e fɛn bɛɛ kɛ fɛn o fɛn n'a tɛ ne tigi dimi b'o kɛ e ka ala ye jɔn ye i ka ala bɛ n'a bɛ i dɛmɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ما أجمل ما وصفت به رب. ne ka ala y'a mangutuni min ye o cɛ ɲɛna dɛ أود أن أؤمن به. n bɛ fɛ ka limaniya n'i ka ala ye de n k'a bato لقد أمنت ayi ne ka ala i dara la o i dara la ka ban بك إلى تجديد. ayi i mago tɛ kura de la i dara la ka ban حقا ne dara ni limaniyara awɔ i limaniyara koyi قلت إن إلهي حاضر. e ko ne ka ala a hadarilen don a bɛ kɛnɛ kan تراه قادرا على a bɛ se fɛn bɛɛ lajɛlen na وهو يسمع كل نجوى. a bɛ gindo ɲɔgɔnya bɛɛ mɛn جاء من دعا. maa mana wele a t'i jigi waro ثم وصفت آلهتك i y'i ka alaw mankutu ni dɛsɛ ani jasilenya ye o de ye limaniya ye koyi تقصد e bɛ fɛ k'a fɔ أنني بت مثلك موحدا لله. ne kɛra ala taala kilibanciya ba i n'a fɔ e ye wa التي شفى الله ayi kabini su min na ala taala ye kitimiri kɛnɛya e limaniyara e ye ɲininkali dɔ kɛ na o ɲininkali b'a yira k'a fɔ e limaniyara koyi e ye jɔn ye لماذا لا تتكلم؟ yusufu kuma ɲɛ sa yusufu عبد هارب في ظهر. e bɛ ka kɛ i n'a fɔ e ye jɔn bolilen ye nka tiɲɛ yɛrɛ la e ye kuntigiw fana ka kuntigi de ye yusufu bi ma ni ala taala kile pe i ka لا تقسم ayi بالله. ka ne kale ni alahu ye diɲɛ ma di ne ma ne ka kuma fɔlɔ min min f'i ye dɔrɔn min ye ne sɔrɔ o bɔra ala taala de yɔrɔ o ye ala ka laɲini de ye وهو الذي ساق يوسف ala de nana ni yusufu ye ka na nin dugu in na a kɛra ka da kun dɔ de kɔsɔn kun belebele dɔ o ye kun jumɛn ye أطلعني على i غاية. ka kun fɔ ɲɛna kɛ i nana ye mun na أنا لا أعلم. ne yɛrɛ t'a dɔn fɔlɔ o سيتضح الأمر. a bɛna bange ka fara denw kan لمالك أن يبيعك في n tɛ sɔn mali k'i feere n tɛ sɔn
ba bali ati fere إن الله لا يخفى عليه fo ite dogo Allah ta'ala la كانت مشيئته na ala ka laɲini de ne ka kɛ jɔn ye ne mɔgɔ fosi t'o la n'o de ka di ala ye اذهب ونم ولا تيدا. يقلقنك أن ne ka أصيبك kɛ jɔn ye o ka n'i degun أما زلت ترفض أن تطيعني hali sisan i tɛ ka i fa tɔgɔ fɔ n ye ne y'a f'i ye أنا ابن البئر ne ye kɔlɔn in den de ye تلك البئر التي أخرجت a ɲilabɔ kɔlɔn min na كما ayiwa aw n'o de ka di ye سأكتشف سرك nka i ka gindo in n bɛna dɔn don dɔ la fali alimaniyara ni Allahu ta'ala ye qitmir ale fana a bolo kɛnɛyalen ale fana limaniyara ni Allahu ta'ala ye mɔgɔw de bɛ ka limaniya ka Allahu ta'ala yɔrɔ dɔn Yusufu ka sira fɛ Yaquba اللهم يا أرحم الراحمين masa min ere be hinɛ ka tɛmɛ hinɛ ba bɛɛ lajɛlen kan أين هي الآن الهدية ala bonya fɛn min di ne ma a bɛ min أوليس العظيم الذي yala ma ba n'a ye sɔnnifɛn min di a t'a minɛ tuguni o أعد إلي ولدي ala n den Yusufu lasegin ma اللهم ردها ala n den Yusufu lasegin ma n tigi ala ne den Yusufu ala segin ma ma ba de n'i ye fɛn min di i t'a minɛ tuguni bonya tigi de ala ye Yakuba tora a ɲɛna fo ka dugu jɛ Yakub a denw y'a tɔɲɔ den juguw y'a tɔɲɔ ala y'a lajarabi ni den juguw de ye wa den minnu filɛ de yahudiyaw bɔra ninnu de la nin den ninnu bɔnnaw de kɛra yahudiyaw ye olu de kɛra bani israɛlakaw ye minnu fɛnɛ ka balima juguya kɛ Yusufu la olu denw de kɛra yahudiyaw ye فليحرسك الله يا بني حفظك n den Yusufu لا ريب عندي أنك حي a se ka tɛ yɔrɔ yɛrɛ i bɛ ɲɛnamaya la i bɛ ka garijɛgɛ yɛrɛ Yusufu i ɲɛnama don laya Yusufu b'a ni jini laya a bɛ ka na ni Yakuba ka dumuni ye alayhi salam laya أعيد الكرة واسأل أولادي taa n denw ɲininka tuguni u ye min kɛ u balimakɛ Yusufu la t'u ɲininka tuguni فعسى la'alla أن يتوبوا إلى u رشدهم bɛna segin ka t'u ka kanda ma ويصلحوا u عما bɛna ɲɛfɔli kɛ ko kɛra cogo min na وكيف لك أن تكون e واثقا b'a dɔn cogo di k'a fɔ يوسف حي Yusufu bɛ ɲɛnamaya la tuguni o denkɛna bi yɔrɔ cogo di أولا a fɔlɔ-fɔlɔ n b'a dɔn قميص يوسف Yusufu ka duloki min n'a ma fara u ko duloki dun ma fara وثانيا ayiwa filanan dusukun kisilen min ni Alahu Taala ye kɛrɛnkɛrɛn n'a ye o dusukun b'a yira k'a fɔ Yusufu ma sa dɛ Yusufu ɲɛnamaya la ayiwa baasi tɛ هم n بالأمن bɛ t'u ɲininka ولأنني فاقدة hali الأمن n'a sɔrɔ ne jigiya kɔni ta ka tuguni ne jigiya tɛ ninnu kan dɛ k'a fɔ u bɛna ɲɛfɔ n ye nka n bɛ t'u ɲininka ko halisa ko laya k'a ka t'u ɲininka u min kɛ u balimakɛ Yusufu la u k'a ɲɛfɔ Yakuba a ko Yusufu bɛ balo la dɛ Yusufu ma sa Yusufu bɛ balo la أنا أريد لهم أن يعترفوا ne ye fɛ u ka jɔ ka juguman de la u ka tuubi ka taa Alahu Taala ne b'o de laɲini أن يصفح عن la Alahu Taala ka yafa u ma u ka kuta Ala yafa u ye ne b'o de ɲini لم نرى ذاك بأم العين an m'o y'a ɲɛna o نحن واثقون أن an dalen b'a la suruku de Yusufu dun ذلك an y'o fɔ siɲɛ caman aw ye kalontigɛlaw de ye hali ni aw ye kalontigɛlaw de ye لا زلتم صغارا ha ka kɛ denmisɛnninw ye o la ne tun b'aw gosi ni busan ye fo ka aw golow fin كان الذئب قد فتك n'a y'a sɔrɔ suruku ye Yusufu dun ينزل munna Yusufu ka fini ma fara de لا علم لنا an t'o الأمر لغزا o ko kɔni o kɛra ko dɔ ye an ma se ka faamuya o la عنكم فردا فردا baw danga aw kelen aw ye kalontigɛlaw ye الذئب لم يفتك suruku ma Yusufu dun ذئاب الإثم ay adamaden suruku de y'a kɛ adamaden suruku de sera Yusufu ma adamaden suruku de sera kɛrɛfɛ halisa kuma kelen de b'u da dɛ o suruku ye Yusufu dun laya a nana ayiwa hali ci jaabi a tɛ se k'a fɔ أعلم ne b'a dɔn
أنهم كرروا قولهم يكما من فوق سيغرو دكا كو سرغو دي يوسف دو سيغرو دكا أسأل الله أن يثوبوا نبي الله تعالى دلي وكسي كارا وكانما سوني واتي كتا كودا وكتوبي من منكم يدفع أكثر؟ جوني بيتشامان دي من يدفع أكثر؟ جوني بيتشامان دي سنفتتح المزاد. أنا فير دامنا أيوة دبنو كمان أيوة تاسرو إيه كابي جون جمالي ما ني جون فير يورو جون فير يورو فله نفنا بك جون دوري يني جون مي نوبي بما هاتا جون فير يورو فله جون فير سوغو أينا أينا جون يوم بنفيا جون كماني جون مسو مباسا إيه عليتا إنهم يجيدون الزراعة إيه وبسيس سنة لا وبوكو تسير بارا لا أين أنغا جونسان جون مسو دو بلا بطوليك أين أما وبسير تبلي لا وبسير سو لبنا إنهم يعملون في خدمتكم سنوات. وبسان كما كاوكا بارا لا كوي انظروا إلى هذا العبد. إيه كان نجوين لجي البنية. أيوة أكلوكا جلي 50 دبنا. تبلو كما فلا أني بدورو كما فلا أني بدورو إيه نفكر نسا مسو يكوي ما الذي تبيعه يا ترى؟ دبا جيبا دفيري 300 دبن. دبنو كما سبا من يزيد؟ جودة بدو فراوكا وكبار دي يكو دبنو دي وكبار توي أيوة يوسف مالك بن زار نانا يفيري يرولا بيبي كافلي بي مونيندو بي كمانا غوانيندو وبيكا الله يري فلو يوسف مالك فلي أي مالك ويري إياك أن بكا غير دايه كان يوسف فيري إن قلبي لا يطاوعني على بيعه نير دسكونتي كا سو افيري لما كوي كيف أنه يطوف لكي يباع نير دسكونتي كا سو افيري لما كوي ايوا بكا فلري بيبي كا فلي اكا كان كوجو ايه ني كمان ني با فيري جولدي ibodi kamal ne fere joli ne de ju awa jo fere laye ntuka ko nyedo nga de se a hakili kadi anyeda che kanyi nta fere awa no yala de abu se fen chama de la ba fere dala mi be do ala de ne be se ake barake laye anga boto ke yorola na korba yarak mo na ke soma ye anyeda che nya batu mo bi na anga boto ke yorola ije ka soro kadam ne dibu beduru la wa beduru dibnu beduru ibuson o ka doga so ka taw ye dibnu biduru 100 دبن. ne ba dafa kemela aywa ne be ka doga dibnu keme o ka doga من يجرؤ على أن do de be jala gele ay ka se ka fendo nin joina aywa kitmir kitmir ni ba do nin jonde o ka dubni ka doga o ka baraka cha imma da تعالوا وعينوا ayna akana nin join laje aywa nyimo ba do nana de niye Potifar azizu misra fama flana ni masake bora inde dalimbaka masake ka premier ministre masake ka premier conseil Potifar لابد أن أثني على اختيار الموقر ama ba Potifar ikasuwantini nyena الأنسب لشيء ina na yoro nyuma de la kasika na jo nyuma soro ne fe ya ulaje يعجبك هذا ba nata ni jo nunu ka jayiye صدقني هذا dana ينجز ni jo abe sofla ka bara de ke 100 دبن. dibnu kemefla ayumne هذا العبد الآخر nin jo ifana كالنعش afana madalendo ina fo ba لن أدفع أكثر من 100 دبن. ne be kebe dida kebe farasa nunu isa ka kamani dola sa aywa yusuf ko ni mo de bi ka afle ما رأيك في أن ندخل بالمنى e ka kila jima ya afana kan sendo sani سيفعله الحاكم angala ifo fama bina ke tuko munna ubika yusuf de leje لا أظن أحدا ينافس الحاكم jonde bi ko da fama yere la mo de bi ka yusuf fle o maulendo ubika afle إن هذا الفتى يساعد الكثير ni kamaleni ya bi chama soro de 50 دبنا. dibunu kemefla ani biduru malaka nana o bina kuma ɲɔgɔn fɛ n'u dusukun ye
halu dati lamaga yusufu kana fujunu هؤلاء يشترونك nunu bina isambi ستحول الأحوال nga wati bina yelema uka تريهم أنت عن ede bina nunu besan foku bandondo la ما الذي يريده هؤلاء nunu be munde nyine ne la de جمهر هنا muna buna dalaja ya الجمال مكنون في cenya o be adama de bela gilen kono nga te yeni nyai أنت فقد فاض حسن nga شكلك. e ka cenya allah taala yo de bon inye daka هؤلاء المشلوهون nunu sa لما وقفوا وجو يعانون دمبري. من الذي أودعهم cenya min be udusukuna de o nyona min dara inye daka de obi ko de لشراء mudu ko tunu fe ka ne yada cenyi sa ka soro udusukun cenya o mago te o la de لابد لهم من عين fuka duskun ga nye de soro حسن بواطنهم mko to kasi ko konna e لكنما جمال نفسك الذي ka enni ka cenya min allah taala yo da inye daka o ko ni obeye ni inye damaye وهؤلاء القوم nunu لهم أعين nyew bu fe obeye le kenaye بصيرتهم nga uduskun nye رؤية الجمال o da tugura ka bo cenya ire la flani ma كأنما تقول لي إن abana fe ka fone ne nunu bela gile kile قد فطنوا إلى nu kun ye u kono na cenya laje لما رغبوا في o شراء utna se kubna ni sa yere fiyo هؤلاء من نونو. حيث لا يعلمون ulu ta don إنما يتوقون للقاء وبك كانوا وليس كي يوسف kana allah taala teri de kuma nyoya yusuf ya mi yakuba de o te koy من شوق الملائكة abina fo malaika undi so jera tugo mina ka an fa adama kumere nuno fana be kay kumetende ma fulani biduru 250 دبنا dibunu ke ma fulani biduru 300 ni ba he ke ma sabai 300 دبن dibunu ke ma saba أبيعه malaika tara ba fere dibunu ke ma saba malaika tara 300 دبن dibunu ke ma saba hukum bi ka kuma nyo fe nu dusukunde hali dusukun dawte lamaga ارفع السعر do fara sonka do fara ka 400 دبن dibunu ke nani إنه جدير بأكثر ay do fara ka hali sa ay do fara ka عبد الثمن الذي يليق ni به. songo ye ay songo do ay joyin ay songo do la min nakaka 400 إنه مبلغ كبير أليس كذلك؟ an fana do fara ka ni joyin fana ko ka gele abise ka sari daba abu sama fiyo خذ هذا أيضا. amne gata nay هؤلاء العبيد الثلاثة ni jon saba هم 600 olu ye dibunu ke ma wora yu jon saba إنه مبلغ زهيد o yere ka dogon yere دبنا dibunu biduru هيل أكثر ay do fara ka يستحق أن يدفع فيه أكثر من ay هذا. jama fara ka اسمعوني جيدا ay lame aziz misr هؤلاء من أجود العبيد ni jon la nyande 300 دبن saba ay ke masa badu ma dibunu ke masa badu ma kanga kama fara ka kanga do fara ko kasa ayu usaba sa ke masa ba الفرصة ako na wati tlawla هؤلاء العبيد jone be saka nin jonu nu sa ay baba ayayi kutibar anya be kamalin dola ye fe ay yusuf ye anya be yusuf la ay alla je halisa kamalin fitini do azizu misra fama danka premier conseiller premier ministre ayay eta tanya fe ay sirabla ay postera kan ay sirabla ko ka tanya fe subhanallah allah ta'ala min be sawiya wudla allah ta'ala mi abi sawiya wala be fe mana ja abode ke aywa putivar nana أنا أدفع فيه 1000 دبن nebba ke dibunu bakele 1020 دبنا dibunu bakele ani muga 1100 دبن dibunu keme bakele لقد دخل أنا بوتيفار كمان. ساحة المنافسة aywa putivar fana dona anga sani kene kade له بالضبط kana so aka nyi soro de لبوتيفار من أن يهزم fo se akala bide ijija de kana so aka soro ila de 1200 دبن nebe bakele ne keme fladi oh kacha mo bi ka kule 1300 bakele ne keme saba fara kacha bakele ani keme saba أليس فيكم من يدفع أكثر؟ jone bisa ka do farauka ولو أن الثمن المقترح hali songo hal naka tani joyere ka songo yahudi ولكن لا عليك kana so de سأساعدك كي تصل iji a folo ka sika ni den soro putivar ka sala ije kan den soro koi hali mi fo hal naka chai ije ka den soro أدفع 1500 دبن bakele ani keme duru و500 bakele ani keme duru أين nebo الشاري الذي يدفع أكثر؟ jone bisa ka do farauka bakele ani keme duru ni ko yesa de يعلمون كأنما وبك كما يشترون سلعة ina fo bika menen do de san ko fere wallahi nu yeni kamana ni ndo anya rere ka hali kulusa nu lama o to gele afa o bodo ala kulusa nu lama o bedo dimsani na uta do de bakele ani keme duru aywa pati putivar ko nyona fla wafla ay anyona fla wakide ni keme duru nyona fla wasaba ko awo
u ko 1,500 ko ɲɔgɔnna 2 di ka dafa 7,000 la 3,000 dibnu 7,000 3,000 دبن dibnu 7,000 awa Aziz Misra ani kɛlɛ kɛlɛbolo ɲɛmɔgɔ ani premier ministre ko ale bɛ o di 3,000 دبن awa dibnu 7,000 jɔn bɛ se k'i jalagɛlɛya k'i b'i kɔ da premier ministre la tare bɛ ye jɔnkɛ cɛ ɲuman in na tare bɛ ye jɔnkɛ la min n'a cɛ ka ɲi 7,000 إنك قد ظفرت بغير denmisɛnnin sɔrɔ denmisɛnnin min n'a bɛ ko dɔn a ka dɔnniya ka bon ayiwa hɛrɛ ani baraka ɲɛda de b'a fɛ هذا العبد إلى الموقر nin jɔn in a feerela ka taa maaba ma Potifar Aziz Misra Potifar Yusufu feerela o ma dibnu 7,000 a daminɛna 50 la ka taa laban fo 7,000 la jɔn tɔw tun bɛ ka feere 100 ani 200 ani 300 nka Yusufu kɛra fo 7,000 de ye Allahu akbar taga subhana musabbibil asbab sababuyaw dilanbaga masa saniya b'a ye ayiwa Yusufu taara an b'a ye Falihi a jigi waro la Falihi fɛnɛ k'a kunbiri kɛrɛfɛ jɔnw la ɲuman jɔnkɛw ani jɔnmuso ɲuman bɛ ne de fɛ yan a ye na ne fɛ yan ayiwa Falihi filɛ ne kɛrɛfɛ k'a kunbiri Yusufu taali ma diya ye ayiwa nin de ye maa filanan ye Misra masakɛ danka masakɛ ka premier ministre de ye nin ye nin jɔyɔrɔ ka bon ni bɛɛ ye Misra kɔnɔ fo n'a kɛra masakɛ dama ye ni masakɛ bɔra yen nin de bɛ tugu a kɔ Allahu Taala ye sababuyaw lamaga ka taa ni Yusufu ye o de ka so saniya bɛ masa ye masa min n'a bɛ sababuyaw lamaga a ka da ye cogo min na ni Allahu Taala ye fɛn min laɲini a bɛ so la wa a b'a kɛ Yusufu nana Misra nka a tɛna yɔrɔ gansan de Misra faama yɛrɛ dankan a bɛ taa o de ka so o de y'a san nin da gɛlɛman b'a la ka taa n'a ye Yusuf Potifar o Yusuf sa Potifar n'o ye Misra kɛlɛbolow ɲɛma Potifar n'ale ye premier ministre ye Potifar n'ale ye premier conseiller ye ale de ye Yusuf san u b'a fɔ ale de ma ko Azizu Misr a bɛ ka taa ka palais la Yusuf nana palais de la ni Allahu Taala ka ko ɲɛnabɔli ye subhanahu wa ta'ala wallahu qadirun ala amri Allahu Taala ye seba ye a ka koɲa kan Potifar ko Yusuf ka jigi kana Yusuf ko a ka jigi kana Yusuf nana fama ka so Misra armée ɲɛmɔgɔ Misra premier ministre Misra premier conseiller ni fama bɔra ye min dalen b'a kan Yusuf nana o de ka so filɛ nin ye n'a donna ka palais kɔnɔ mɔgɔw b'u biri a ye de sabula fama do jɔyɔrɔbatigi do ninnu ye kɛlɛladegelaw ye ninnu ye kɛlɛladegelaw ye o bɛ ka kɛlɛ ladege ayiwa nin ye faama ka palais koɲɛ ɲɛnabɔla palais koɲɛ ɲɛnabɔbaga filɛ nin ye sangaso koɲɛ ɲɛnabɔbaga Honifer a tɔgɔ ye Honifer a filɛ ale de ye palais koɲɛ ɲɛnabɔbaga ye a ye Zulaikha wele ko a ka na ko ka Zulaikha wele ale furumuso o de ye Zulaikha ye Honifer sangaso koɲɛ ɲɛnabɔbaga de filɛ nin ye من أين ظفرت؟ mankɛ nin jama ɲɔgɔn ye bali i ye nin bɔ min ne y'a san de ni sɔngɔ ye sɔngɔ min hala da ka gɛlɛn ni kaba nɔgɔ ye i mana sɔngɔ fɛn o fɛn don a la o ka dɔgɔ nin nako ye naloma min sɔnna ka nin feere o kan ka don kaburu kɔnɔ de k'a bila tile yan fa fɛ k'a bila sugu kɛrɛfɛ kɔni mɔgɔ bɛ jɔn feere ka se ka wari de sɔrɔ nka nin feerelikɛla ye naloma in a ye jama de feere ka buguri minɛ a ye jama de feere ne ye ka kuma ɲuman de ye ne ye jɔn dɔrɔn de ye koyi tare i ka nali Potifar ka sanga so kɔnɔ
mbi fo k'i barkada honi fer ani sujara ni Yusuf kanali Zulaykha filɛ o tɛ ne ɲɛni fi minɛ k'a sɔrɔ i nana sisan wa Zulaykha bɛ fɛ k'a dɔn i ye ne wele ka da kun min kama yala i bɛ sɔn ne ka nin bonya fɛn na wa n bɛ nin kɛ cadeau ye k'a d'i ma ayiwa Zulaykha a daminɛna a ye Yusuf ye a daminɛna a fɔ ne ma deli ka nin kamalennin ye ka tɛmɛ fo n'a sɔrɔ n delila k'a ye sogo de la walama n delila ka nin ye n hakili kɔni t'a cogoya la nka a ɲɛda tɛ kura ye ne ma dɛ a ɲɛda tɛ kura ye ne ma Zulaykha ma ba i ka sugantili ka ɲi fo n ka i tanu o la i ka sugantili ka ɲi de a ɲɛna yɛrɛ yɛrɛ de e tɔgɔ ye di ne tɔgɔ ye Yusuf kɔni i ma ka kɛ aramukaw tɔgɔ ye wala abraniyakaw tɔgɔ awɔ ne ye abraniyaka de ye o tuma na e ye Kanaan ka de ye n'o ye Samu fanfɛla ye Kanaan ayiwa misi ni bagɛnnaw don ayiwa muso in kɔni Yusuf ayi ne tɛ a kun ka tɔgɔ mɛn tɔgɔ min bɛ se k'a fɔ kabila minnu tɛ sigi yɔrɔ kelen n'u bɛ yaala sahara kɔnɔ n'u bɛ misiw ni baw gɛn olu tɔgɔ n t'o kun n'i sɔnna n bɛna misira ka tɔgɔ dɔ da a la den in ne y'a den ma de wo tɔgɔ mana i diya a wele ten ne bɛ i fo k'i barikada ne ka Ala n b'i fo k'i barikada mati muso ma kɛ ni jɛna ne bɛna misira tɔgɔ dɔ da Yusufu la n bɛna misira tɔgɔ dɔ da la bisimila i y'a dɔn misirakaw tɔgɔ min ni Yusufu bɔlen don o ye Yuzarsif baasi t'o la koyi Yuzarsif o tɔgɔ ka ɲi koyi o tɔgɔ ka ɲi kabini sisan an b'i wele ko Yuzarsif i sɔnna n'o de ka d'aw ye ne sɔnnen don baasi t'o la Yuzarsif a y'a bonya koyi a y'a minɛ ka ɲɛ a dɔ la a bɛna nafa don dɔ la walama yɛrɛ n'a diyara Zulaykha ye a b'a k'a den ye n kɔsa ka kɛ an ka denbaya dɔ ye mun de kɔsɔn o tɛ kɛ don de ni o jɔyɔrɔ ka kan ka tɛmɛ Yuzarsif kan a n'o ka kan koyi ayiwa muso in nin kɔni nin bɛ ka juguman de fɔ ko ba ni misi gɛnnaw don muso in Yusufu ko man d'a ye Zulaykha a labatobaamuso ko k'ale mama Yusufu ma diya ye fiyewu Yusufu ko a ma minɛ ni ɲuman ye an b'a ye Honifer o y'a minɛ ni ɲuman ye a ma ye a ɲɛda jɛ ka ɲi cogo min na ne ma den ye koyi ne ma ɲɔgɔnna den ye fiyewu min cɛ ka ɲi tan nka a ɲɛda tɛ jɔnya yira dɛ a ɲɛda cogoya tɛ jɔnya yira dɛ Zulaykha Yusuf yani ka so ye Yuzarsif a ka di ye wa a bɛ ka yɔrɔ lajɛ Zulaykha a labatobaamuso in ye k'ale mama ale Yusuf filɛ ni hasiriya de ye ani juguya an b'a ye Honifer ale Yusuf filɛ ni hɛrɛ ani wasa de ye k'ale mama fa b'a a ɲɛ sigi ɲɔgɔn kan Yusuf ko man d'a ye o de kosɔn ko dɔ wɛrɛ tɛ misi gɛnna n b'i fo k'i barikada ka so in ka ɲi sa so in ka ɲi yɛrɛ yɛrɛ de Yuzarsif fɛn o fɛn ka d'a ye kabini lafiya sira la a y'a d'a ma fɛn o fɛn ka d'a ye lafiya sira la aw k'o d'a ma Zulaykha ani k'ale mama o ye Zulaykha labatɔba ye Yusuf Allahu Ta'ala y'a bɔ kɔlɔn kɔnɔ ka n'a bila sangaso kɔnɔ Allahu Ta'ala y'a bɔ a barijuguw ka ayiwa kɔlɔn kɔnɔ ka n'a bila sangaso kɔnɔ Misira kɔnɔna na Yusuf ka Ala fo Ala foli b'i ye Ala ye ne kisi ka bɔ jɔnya la i ye nɛɛma kɛ n ye ayiwa lafiya ni balo ɲuman y'o nɔgɔya n ye ayiwa wahayi nana Yusuf
malakan nana Allah taala ye ma fɔ kɛ i ye dugukolo ka Allah taala ye jɔyɔrɔba de di ma Yusuf. Allah taala ye kisi ka bɔ kɔlɔn in kɔnɔna na k'i kɔrɔta jɔyɔrɔ kɔrɔtalen na Yusuf. Allah taala ye suganti ni danifɛn tɔw tɛ a y'i ladɔnniya sogow kɔrɔ la ayiwa a gindo i b'a dɔn ka tɛmɛ maa tɔw kan. Allah taala